k'a dɔn ngana mamadi fo ko bilen don ngana minɛ ngana ka ca jamana kɔnɔ Bougazelli k'i k'a dɔn nka ngana i k'a dɔn ni mi cogo dɔn i laban i bɛ kɛ kɔfɛmaa ye yalima mun de bara ka Imam Mahamudu Diko sɔrɔ sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ko Usumani Balo i k'a dɔn numukɛ a ko Imam Mahamudu Diko cɛ ngana maa kalanenba maa min n'a b'a la ni jamatigi bakundo nka an bɛ donni minɛ i ko bi i k'a dɔn a bɛ latigɛ ani dakan bolo yalima dakan min ani a bɛ latigɛ min bolo Diko yɛrɛ ka ko ɲininen don wa yalima Ala de y'a las'a ma sɛbɛnnikɛla kɛlen bɛ ka kuma caman fɔ a ko n'o tɛ Diko ka kumakan kun ye fɔlɔfɔlɔ ni hakili b'a la a ko maa min ye jamanaden ɲuman ye maa min b'a ka jamana fɛ o de ye maa min b'a ka jamana sariya bonya o de ɲininen bɛ hali silamɛ diinɛ na maa min bɛ jamana sariya bonya ani maa min gololen bɛ jamana ye a ko hali diinɛ o de kɔfɛ silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ ten a ko Diko delila ka nin kuma in fɔ i k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛn dɔ ye indépendant min kɛra février kalo san 2010 a don Alhaji Imam Diko i k'a dɔn silamɛw ka tɔnba min bɛ Haut Conseil o don bi sanga belebeleba la ale de kun y'o ɲɛmaa ye san 2008 fo san 2019 i k'a dɔn Diko Haut Conseil miki ale de y'o ɲɛmaa ye wulikajɔw ni jateminɛw na i b'a ye k'a fɔ taamaw ani hakiliw la ka diinɛ yɛrɛ ɲɛfɔ a bɛ se ka faamuya ka danaya ta k'a da Diko kun y'o cɛba dɔ ye sabula min ye sarakisɛ dɔ ye a ka don Assemblée nationale la sɔɔni ka da kan a ka voter mɔgɔw ka sɔn a ma o kɛra code des personnes et de la famille ni hakili b'a la segin kɛra fɛn caman ka bulonba kɔnɔ a don Diko n'a ye min fɔ n'a ye min tigɛ a da la a tɛ wuli seba b'a ye kanubaati ka ca a bɛ min ni min fɔ a bɛ don hadamaden kunkolo la a bɛ don hadamaden dɛngɛnɛ na a bɛ min ni min lakali jango diinɛ na i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen nana kɛ wulibali ye sabula a ka kuma ka di n'a ye kuranɛ kolo min i ɲɛna i ɲɛji bɛ bɔ nka sɛbɛnnikɛla ko président Amadou Tumani Ture tile ka na se IBK tile ma min ye u fila bɛɛ Ala ka hinɛw na Diko ye bonyaba sɔrɔ jamana in kɔnɔ bonya min ni danda la Amadou yɛrɛ y'a sɛbɛkɔrɔ bonya o bonya fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ jamana kɔnɔ ni maa da kan ka don a la walima a bɛ sara maa na maa fɔlɔfɔlɔ minnu bɛ bɔ a kalama Imam Diko b'o la ani Amadou nana kɛ teri ye o kɛra ɲɔgɔn da ma ɲɔgɔn ye Amadou ye ko bɛɛ lajɛlen a sɔnna fɛn bɛɛ ma ni Diko ye fɛn o fɛn ɲini jamana in kɔnɔ i k'a dɔn jamanakuntigi in fɛ Amadou a bɛ sɔn a ma fo ka taa se ni hakili b'a la gɛlɛya fɔlɔ in nana kɛ min ye code des personnes et de la famille sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn mankan dɔ nana wuli o la o mankan in barika bonyana Imam Diko kɔni a n'a jɛɲɔgɔnkɛ n'a terikɛ Amadou Tumani Ture o fɔra ɲɔgɔn kɔ fɔ ɲɔgɔnko in barika bonyana fo ka taa se ayiwa coup d'état min kɛra mars kalo tile 22 Amadou Tumani Ture la a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o fanga dafiri la sɛbɛnnikɛla ko o y'a sɔrɔ Amadou ye ɲuman caman kɛ Diko ye a y'a bonya a y'a karama Ibrahim Boubacar Keita o nana sigi fanga na o yɛrɛ nana jateminɛ kɛ karamɔgɔba min filɛ nin ye dɔnnikɛbaba min filɛ nin ye yalima n tɛ Ala minɛ kɛ n sɛmɛ nin na wa min ye IBK a nani sɛmɛ na bonya tɛ bonya ye karama tɛ karama ye i k'a dɔn fɛn o fɛn ni maa kan k'o ta k'i ka karamɔgɔ sɛgɛrɛ walima i ka ɲɛmaa sɛgɛrɛ jamanakuntigi Ibrahim min ye IBK ye a y'o ta k'o sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko laban fanga nana bonya Diko bolo fanga in nana bonya fo jɛkulu nana fara ɲɔgɔn kan M5 RFA a yɛrɛ y'i to la kana jɛkulu dɔ sigi senga a kanubaw ni lapasabaw i k'a dɔn k'o den ma ko semas hali n'a sɔrɔla a yɛrɛ kun tɛ semas in ayiwa a baaraw ta k'o kɛ nka ale kɔni a kanu fɛn fɛn bɛ semas in kɔnɔ a bɛɛ kun ye Diko kanuba ye sɛbɛnnikɛla ko a nana banbali k'o kan banbali min nana k'o kan tɔgɔ ni ayiwa bonya ani karama o fanga nana bonya ka bonya yalima o de kɛra sababu ye i k'a dɔn sabula hadamaden kelekunmango yalima o de kɛra sababu ye min ye Imam Diko ye a ka yɛlɛma kana politiki baaraw kɛ wa maa bɛ ɲininkali kɛ nin jamakuluba in b'a nɔfɛ fo ka taa se Ibrahim Boubacar Keita binni ma a k'o yɛrɛ kelen dɔ fara la sanga kan dɔ fara la a ka bonya kan sabula bɛɛ lajɛlen ko n'i y'a ye nin ko in sera ka kɛ Imam Diko don sabula ale jama b'ale de nɔ kan sɛbɛnnikɛla ko tuma min fanga na bin nana kɛ sɔrɔdasi minnu ye fanga ta olu y'a bonya sag'a ma sabula maa fɔlɔfɔlɔ min welela ka taa kuma ɲɔgɔnya i hakili
hakilina ye mun ye jamana ko la a ko Imam Dicko b'o la hali wuli ka jɔ minnu kɛra CEDEAO ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ min ye bɛnkanw ni hakilinaw ka fɔ Imam Dicko ale de tun b'o bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ la a yɛrɛ kɛra sababu ye gouvernement fɔlɔfɔlɔ min sigira Mokhtar Wane ka kɛ premier ministre ye Imam Dicko de ye bolongɔni ɲɛsin a ma a ko bonya da y'o ye nka n b'i b'a ye k'a fɔ taalen ɲɛfɛ k'o laban nana porokoto ka yɛlɛma sabula Imam Dicko nana miiri yalima ne kɛra sababu ye ka premier ministre sigi yalima fanga yɛrɛ man ka di ne ma fo Badalabugu n ka misiri kɔnɔ wa se min bɛ ɲɛ n bɛ se ka min ni min fɔ a ko hakilinaw de nana kɛ gɛlɛya ye gɛlɛya min kɛra sababu ye fo coup d'état filanan kɛ Badawu ani n k'i ɲininka ayiwa Mokhtar Wane olu nana bɔ fanga na min ye colonel Assimi Goïta ye o n'a jɛɲɔgɔnw nana ayiwa Ala minɛ sa u yɛrɛ ye fanga poro k'u sigi a kan a ko min kɛra o kɔni kɛra gɛlɛyaba de ye gɛlɛya nana daminɛ Dicko ni sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ sabula u tora u b'u pan kunna u t'a ɲininka u tɛ fɛn sara a la i k'a dɔn u bɛ tɛmɛ n'u ka baara ye Dicko a bɛrɛta a bɛ se min na o de ye kuma ani kangaridaw ye a y'o caman kɛ sɔrɔsiw kɔni y'a kɛ n'a fɔ u tulo t'o la a k'o de fanga nana bonya fo Dicko laban nana dimi hadamaden n'i dimina i ka jɔnya o se bɛ Ala de ye k'i ka jɔnya jɔ i kan a ko a ma ɲɛ min kɔ Dicko nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ yɔrɔ min na i k'a dɔn awa gɛlɛya b'i ni ka banba ko wɛrɛ b'i ni ka bɔ ko in na min tɛ n k'i ɲininka mangoya dama ye a laban a nana taama sira ta sa ka Alizeri sɛgɛrɛ a b'o taama sira de kan a bɛ taa don min walima tuma min a selen réseaux sociaux kan k'o nana ɲaamɛ a kɔfɛ k'o nana gɛlɛya ka banba a yɛrɛ nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ ko caman b'a la e ko ale bolo taara k'olu bɛɛ jɛ jamana in kɔnɔ wa sabula a ko min ye Alizeri masakɛ ye Abdelmajid Tebboune k'o y'a wele o weleli de taara bɛn fana banbanji minnu n'olu kɛlen bɛ ka Mali yuguba olu fana bɛ o kɛnɛ kelen kan o de nana kɛ gɛlɛya ye ani Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ kɛra sa a bɛ video kɛ kuma o kuma n'a ko k'a bɛ kɔsegin ka na jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki i b'a ye k'a fɔ ko dɔ bɛ don a la a bɛ balan o nana kɛ sababu ye sa maa caman ka sɔmi k'a fɔ yalima ko dɔ tɛ sɔrɔsiw kɔnɔ ka ɲɛsin Dicko ma wa hali n'a sɔrɔla sɔrɔsiw ma fɛn fɔ nka Dicko yɛrɛ kɔni zɔmina k'a dɔn k'a fɔ min kɔni y'a ka nani ye a tɛna sɔn ka kɛ hɛrɛba ye o de la i k'a dɔn kuma o kuma a bɛ bɔ ka kuma dɔw fɔ saliba in na a ye Ala tiɲɛtigiya a ko a bɛ dugawu kɛ jamana ye a bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye a bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ a ko ale tɛ foyi ye jɔnni kɔ Ala ka dandanfɛ a n'a Ala ka jɔnni de y'a ye a ko yalima waati dɔ nana sɔrɔsiw k'a faamu k'a fɔ Dicko jɔnko Ala a segira ka na min ye diinɛ kɔnɔna ye a n'a ka alimamiya sabula maa min b'a la k'a fɔ a bɛ se ka nin kɛ a bɛ se ka nin bɛɛ kɛ o dɛsɛra o bɛɛ la ka laban ka jamana bila i k'a dɔn a ka denbaya b'a kɔ muso ni denw ani mɔdenw min ye kanuba ye bɛɛ b'a kɔ ani kalandenw a ka tila k'a fɔ ko jɔnko Ala ale tɛ foyi ye hadamaden ni sen fila kɔ Ala ka dandanfɛ de y'a ye a ko yalima nin bɛna kɛ sababu ye Dicko kana jamana kɔnɔ wa ɲininkali tun bɛ bɛn nka min kɔni fana ye tiɲɛ ye sɔrɔsiw ma kuma ani minnu bɛ ɲɔgɔn na a ka fɔ la olu ma jalaki fɔ Dicko ye nin de kɛ walima n'a nana a bɛ minɛ walima nin b'a kɔfɛ maa si ma kuma maa kuma bali o kɔnɔko tɛ dɔn